Festival du poisson hukumu kɔnɔna la, ɲinan y'an deuxième édition a la. Salon kun y'a première édition, o kun kɛra tile 3, o kɛra Palais Berger la, mais ɲinan ta kɛra 10 jours ye. Donc festival du poisson, mun nana n'a initiative ye? Ne yɛrɛ restauratrice de ye, n ka baara ye jɛgɛ feere de ye. Bon, n y'a ye nafaba de bɛ jɛgɛ la, jɛgɛ sɔrɔli ka nɔgɔn an fɛ yen Mali la, mais an kɛlen don k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Ni restaurant filanan dayɛlɛ Congo Brazzaville, pour que i ka jɛgɛ sɔrɔ, c'est un problème. O de nana initiative ye, ani an bɛ fɛ ka association dayɛlɛ festival kɔfɛ, parce que an m'a kɛ dɔrɔn ka na ɲɛnajɛ ni fɛnw kɛ. An bɛ fɛ ka projet wɛrɛw de dayɛlɛ jɛgɛ mara ni jɛgɛ lakanani la, a bɛ se ka bɔ cogo min ka taa dugu wɛrɛ la, jɛgɛ kɛnɛ ani jɛgɛ wusu. O de kama ne yɛrɛ festival du poisson initiative ta k'a daminɛ, n'an b'a deuxième édition na ɲinan n'Ala sɔnna. Mais san o san, an ɲɛ b'a la a bɛ ka développer. Palais ta kɛra 3 jours ye, o kun dɔgɔyara an ma, o de la an nana place cinquantenaire la ka na 10 jours kɛ. Donc concert bɛ yen don o don, jeux bɛ yen, an ka sponsor bɛ yen. Salon ta stand tun taara 42, mais ɲinan stand 58 de taara. Donc ce que ça veut dire, a bɛ ka bonya ka taga hali sisan, Ala sɔnna. Ne kɔni bɛ wele weleli mun da, an ka na, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka festival poisson kɛ, an ka jɛgɛ mara ni jɛgɛ dun ani jɛgɛ ka lakana, parce que ne yɛrɛ ye n to festival kɔnɔna la ka fɛn dɔw dɔn. Ja Afrique, Mali ye troisième de ye jɛgɛ ko la, ne yɛrɛ tun t'o kalama. Ne y'a fɔ n ko jɛgɛ sɔrɔli ka nɔgɔ an bolo yan cogo min na, sûrement jɛgɛ production fana bɛ nɔgɔya an ma yan. An ye bozo ni sɔmɔnɔ ɲɛgɛmɔgɔ minnu wele, olu y'a yira n na ko Mali ye troisième de production na jɛgɛ la. Mun b'a yira n tɛ se ka kɛ première ye? Donc halisa n'an y'an fara fari fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔw bɛna jɛgɛ ta anw fɛ yen ka taa, an tɛ taa jɛgɛ ta yɔrɔ wɛrɛ ka na n'a ye. Ɲɛnajɛ baden de b'a la, artiste 18 de kun talen don, dɔw jouera weekend tɛmɛnen, dɔw yɛrɛ bɛ jouer bi. Jabi bɛ yen bi, Lildu bɛ yen bi, Yakubi bɛ yen bi, Umu Danba Kuyate bɛ yen, sini Mariamba bɛ yen, Prince Jalo bɛ yen, a ka ca, Ajiwan Iba Montana. Mercredi, dimanche n'Ala yɛrɛ na, n'o y'a kuncɛ don ye, Gaspi yɛrɛ bɛ jouer ani Debeto. Bon, danfara belebele de bɛ salon ni ɲinan cɛ. Salon ta, an ye degun sɔrɔ dɔɔni festival la. N y'a f'i ye cogoya min na, ɲinan ta kɛra yan, yan ta ka bon ni Palais ta ye. Salon fana, an ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ, u ye ɲɛfɔli min k'an ye jɛgɛko la, ani ɲinan ɲɛfɔli min kɛra an ye, kelenw kun tɛ. Et puis danfara b'a la, artiste minnu ta ɲinan ni stand minnu taara kelen tɛ. C'est que ça veut dire a bɛ ka développer de hali sisan. Bon, festival kɔfɛla la, an bɛ fɛ ka nuit du poisson kɛ. Standtigi minnu ye stand ta, an bɛ remise de d'u ma, mais n bɛ fɛ ka f'u ɲɛna fana, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka kɛ association ye. Nin kɔfɛla la, an bɛ fɛ ka nuit de poisson kɛ, n y'a fɔ aw ye cogo min na, ka standtigiw ka remise de diplôme d'u ma, ka yira u nana basi ma kɛ a la, alhamdulilayi, k'u fana encourager baara kɔnɔ. Mais o kɔfɛ, o don, an ko an bɛ fɛ k'a kɛ standtigi fɛn fɛn bɛ yen, an bɛ association de sigi, minnu bɛ fɛ ka jɛgɛ mara, minnu bɛ fɛ ka jɛgɛ wusuw kɛ, minnu bɛ fɛ ka jɛgɛ kɛnɛ yɛrɛ mara pour que u ka chambre de froid sɔrɔ. An bɛ fɛ ka association sigi ka se gouvernement yɛrɛ de ma Zeyina, an ka dɛmɛ a la, parce que musow bɛ fɛ ka jɛgɛ mara, chambre de froid caman tɛ caman bolo, ni jɛgɛ t'a mara yɔrɔ tɛ yen. Jɛgɛ wusu fana a bɛ se ka bɔ cogo di ka taa kɔfɛ? Non, gouvernement m'an dɛmɛ fɔlɔ, mais bozo ni sɔmɔnɔ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ, olu ni gouvernement bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, olu de bɛ k'an ka invité d'honneur ye, olu de b'a dayɛlɛ, n'olu ye échange caman kɛ. N y'a f'i ye cogo min na, n'a tɛmɛna, n'olu fana kan ka sigi ka kuma association kan a n'a baaraw, n'Ala sɔnna. Bon, kuncɛ laban min bɛ ne bolo dɔrɔn, n bɛ n ka sponsor fo. N'i y'a mɛn Tanti Sogo yɛrɛ festival poisson, grâce à mes sponsors. N b'a daminɛ ni n ka se sponsor yɛrɛ ma fɔlɔ. Je salue mon grand frère Barouba, o de ye n dɛmɛ fo n sera yan, n tɛ se ka n jɔyɔrɔ sini m'ale fɔlɔ fo. N bɛ n ka sponsor officiel fo, n'o ye Uma Age ye. Ne Tanti Sogo wulila événement o événement na, a wulila. Precia, o ye n balimakɛ, saniya mɔgɔ W7, o n'a ɲɔgɔnna caman. Donc an bɛ fɔ bɛɛ ka bɔ, a laban ye sinikɛnɛ dimanche de, komi an bɛ weekend na bi, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka festival du poisson ɲɛnamaya ni Ala sɔnna. Bon, nisɔndiyalen don kosɛbɛ, parce que nin ye fɛnba de ye. Ne yɛrɛ y'a kɛnɛ kan, invitera de k'a yira ni n bɛ se ka na n sen jɔ pour que k'a yira baara de ka ɲi, parce que mɔgɔ min y'o organiser, mɔgɔ caman de bɛ minnu b'u dahirimɛ sɔrɔ nin tile filanin na kɔnɔna na. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ, o de mɔgɔ bɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye cogo min na, mɔgɔ bɛ kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye cogo di k'a sɔrɔ i tɛ ka baara dɔ k'i yɛrɛ ye? Donc n'an ye baarakɛlaw ye, surtout bi an nisɔndiyara, an ye musow de ye fan bɛɛ fɛ minnu bɛ ka liti kɛ ka fɛnw feere. Donc an b'a dɔn, alhamdulilayi, halisa avenir ba de bɛ jamana in ye. Donc an bɛ Ala deli, Ala k'a ɲɛ ka d'an ma halisa. Vraiment an nisɔndiyara ka tila ka Setu yɛrɛ fo fɛnɛ, an jara bi tɛ. Donc n'a ye nin baara sugu kɛ ka mɔgɔw wele ka na ka kɛ festival belebeleba ye, nin kan ka kɛ Mali la, jamana in kan ka taga ɲɛ ni nin ye. Et puis nisɔndiyalen don da nisɔndiya min na, ɲɛ t'a la, n da n bɛ ka tɛmɛ n'a ye, tulu de filɛ n da la sa. An donna yɔrɔ o yɔrɔ, bɛɛ ye dɔ di. O ni an ka karamɔgɔba yɛrɛ Rojo, i m'ale yɛrɛ, ale yɛrɛ bɛ degré min na sisan, a yɛrɛ da yoronnen don. Don n balima don, n jɛɲɔgɔn don, n'a jɛra a ma tigɛ ɲɔgɔn na. Aw bɛ Iba fo kosɛbɛ yɛrɛ de. Ale kɔrɔkɛ de tun ye invité d'honneur ye. Ani ce ani baraji, Ala ka balimaya to, Ala k'a sara dɔrɔn. N tɛ se ka foyi fɔ, walayi. Da la, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. E dɔwɛrɛ tɛ yen dumuni kɔ, an bɛ ka na dumuni dɔrɔn de kɛ. Donc dumuni, o ye ɲɛnamaya dilanna belebeleba de. Donc malien bɛɛ welelen don, an bɛ dumuni na yan, u kana fara an kan yan. Merci beaucoup. An ye thé Achoura mɔgɔw ka représentant ye bi festival de poisson kɛnɛ sanfɛ. C'est Société Ouma qui est le sponsor officiel. Donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ ka na festival poisson na. Thé wulilen b'an bolo ka di mɔgɔw ma fu la, ani an bɛ jeu fɛnɛ kɛ. Ni mɔgɔ min sera ka question répond, mɔgɔ si bololankolon tɛna taga so, sabula a ka thé kura min bilalen don ni bɛɛ b'o dɔn, jasmine thé, lemurukumunima thé, ɲamakuma malien ma deli k'o ye dɛ, o bɛ Société Ouma de bolo. Donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ ka na festival poisson na, ka n'o dégustation kɛ, et puis fu falaki de don k'a di bɛɛ ma. Merci. Chaque fois, comme vous le savez déjà, au Mali, la boisson 12-7 accompagne toujours ses clients, ses consommateurs. Voilà, donc on est ici. Nos clients, ils viennent, les consommateurs viennent manger du bon poisson avec anti-choco. Donc on les assiste pour pouvoir mieux digérer. Voilà, comme ils le font à la maison, on est venu ici pour les assister encore à mieux digérer du bon poisson. Bon, festival in kɔni, an bɛ Ala fo k'a barikada, parce que an y'a daminɛ bi y'a une semaine ye. Vraiment, mɔgɔw bɛ ka bɔ, parce que fɛn min ka di mɔgɔw ye sa, mɔgɔw sɛgɛnna boîte kɔnɔ taga ni yɔrɔw la. O bɛ na ni festival bɛ yen nɔ, dumuni ka kɛ dɔrɔn plein air la dɔrɔn, mɔgɔw bɛ na u bɛ dumuni san. A yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana nin ye su daminɛ de fɔlɔ. Donc an bɛ ka marché yɛrɛ de kɛ dɔɔni dɔɔni. Vraiment, festival poisson in kɔni, a taacogo ka ɲi nɔ yɛrɛ de. Bon, an nakun ye jɛgɛ feere de yan. An ka laɲini ye min ye, ka se ka jɛgɛ distribuer malien den bɛɛ lajɛlen ma, parce que jɛgɛ min b'an bolo, jɛgɛ nasugu bɛɛ lajɛlen b'an bolo. Fruits de mer b'an bolo, kuma min ba jɛgɛw b'an bolo, a nasugu bɛɛ lajɛlen b'an bolo. Ni mɔgɔw mago bɛ min na dɔrɔn, o bɛ se k'an contacter. Bari Poissonnerie, an bɛ an b'a livrer fan bɛɛ. Poissonnerie et volaille, a bɛɛ b'an bolo.